Ayo fo wa matigi Yesu Krista togola kisiri ni nema ka kɛ aw ye. An bɛ kuma bi bangebaaw fɛ minnu bɛ denmisɛnw tɔɲɔ. Tɔɲɔli ye mun ye? Tɔɲɔli ye ka ko kɛ mɔgɔ la a tɛ se ko min kɔrɔ bi a man kan ni min ye i b'o jakosa d'a kun. O ye tɔɲɔli dɔ ye. Ou bien ka mɔgɔ bugɔ bugɔcogo jugu la. Bugɔli min man kan o ye tɔɲɔli dɔ ye. Ou bien ka den bila baara dɔ la baara min yɛrɛ b'a dɔn tigitigi ko den a tɛ se ni baara ni kɔrɔ mais i b'o baara la kun. O ye tɔɲɔli modèle dɔ ye. Ani denw dɔ bɛ o bɛ wuli joona ani o tɛ la joona o fana ye tɔɲɔli dɔ ye. Matigi bɛ mun ɲini an fɛ ka kɛɲɛ ni denmisɛnw ye. An bɛ n'o filɛ Efesiens kitabu la Efesiens sura 6 a verset 4. Faw fana a kana aw denw dusu tiɲɛ a ka u lamɔ ni matigi ka kololi ni a ka ladili ye. Matigi bɛ fɛ ka mun fɔ an ɲɛna ko an kana an denw dusu tiɲɛ. Ni an bɛ ko kɛ o la ko minnu tɛ bɛn minnu tɛ nɔrɔ da Ala tɔgɔ kan o denmisɛnw dusu na tiɲɛ. N'o dusu tiɲɛna mun bɛ kɛ a dɔw bɛ yen i bɛ kumaw fɔ o t'i lamɛn tuguni. A dɔw yɛrɛ bɛ yen o t'i bonya tuguni. A dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ boli o bɛ du bila o bɛ taa kɛnɛma o bɛ kɛ kɛnɛmadenw ye. N'u sera kɛnɛma kɛnɛmamɔgɔw de b'u ɲɛ minɛ. N'a b'o cogo la u bɛ cɛ fara ka bɔ Ala la a sababu bɔra min? E bangebaa min ka o tɔɲɔ. Est-ce que Ala b'a fɛ ko i ka kɛ o mɔgɔ ye? Kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamusow alu de bɛ denw mara ka tere ban n'u ye. Aw de bɛ denw taabolo dɔn. A kana denw minɛ ka kɛɲɛ ni u kɛwalew ye. Bibulu ko an ka u lamɔ kanuya la. An ka u lamɔ ni Ala ka kuma kalani ye. An ka an denw lamɔ Ala ɲɛsiranya na. An kana kɛ u tɔɲɔba ye. Ni o denw sera kɛnɛma kɛnɛmamɔgɔw de b'o ɲɛ minɛ. Siga t'a la o denw na yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ jugu ye. A dɔw b'o bɛ kɛ sonw ye. A dɔw b'o bɛ kɛ kojugukɛla ye. Mais a sababu bɔra min? E bangebaa min ka o den tɔɲɔ. Matigi bɛ fɛ ka mun f'i ye? Matigi bɛ fɛ ka f'i ɲɛna ko i ye i den lamɔ kanuya la. Hali ni den tɛ ni balimaden de dila i ma matigi de ka kalifa i ma. Matigi de ka o den kalifa i ma. A bɛ fɛ ko i ka o den lamɔ ni tiɲɛ ani tilennenya ye. Matigi bɛ o de ɲini i fɛ. Dɔw fana bɛ yen den kɔni b'olu fɛ mais balimadenw o b'u tɔɔrɔ. Balimaden de bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Olu yɛrɛ tɛ sɔn u tɛ fɛ u ta den bɛ min kɛ o balimadenw de b'u kɛ. Bibulu ko di ko min tɛ fɛ min bɛ k'i la i fana kana o kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na. Est-ce que o bɛ bɛn? O tɛ bɛn. Ko taabolo t'o ye. Matigi bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna ko i ye yɛlɛma. N'i bɛ o dɔw la n'i bɛ denmisɛnw tɔɲɔ i ka yafali dari matigi fɛ. K'a daminɛ ko kura ka denmisɛnw ladon ni kanuya ye ni Ala ka kuma ye ka sira juman yira u la. O de kun ye bi ta kalan ye. Matigi ka dubaw ye a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.